Folinta ni ubeta ko di magazine mali ale filil ga bago bela jilma obsin la ko na fono keneka bagruba ul fleni bagruba folla sa amta fonction publique ko ale kon jurla fonction publique ngara wati temenona ko jabi ko ni ko bena boala duna na tola amanda dula ko wala na mbore ambi du Niger ale kon nala Niger marabo ko yaira ka fo ko bena tal video no fo girbu do mun be Niger dugulo konka ubela jilin che katabani uwa dugula ubora dugumina wati temenuna amanda do fenna ko wala ka kunche magistrat ko koni ulwa ko koni jurla no ikili senti la moyi ko bina yela makura duka barasuna wala sa chugo mina bara bisike aketo ko nyimana be ka sika lafia kili tige ko nyimana bismillah ko kura kuna funu keneka ina fanya fo baguru bala chugo mina fonction publique ale resultat ko ni kuno ya jabu ko lube na bo mi ko ni juma na ta no yi utukalo klitan woro samba fla ani mugannani ko ni sa ka be na bo watula ko ni yini kuma sinu ko ni nyana maya ka publier no ko ni kera araba temeni utukalo klitan nan samba fla ani mugannani conseil des ministres ko ni ale kenega uye kuma yin ko ni fo ka se ka publier wala sa chugo mina mauma yi fonction publique uga se ka ukuluma somi akula yani abodon che no jumai utukalo klitan woro samba fla ani mugannani nambore amidu Niger konna la niyata ka leje Niger marabo ya yira ka fo ko be natal video no yi gari video mun kon me Niger ali dugu konna ka se ku che ka tu bela je mbla ufasu la ubora yoro mun na ka se ka ulase o yoro ku filena barsa bla niyata ka leje dugu yere konna la insécurité be no illa kana baliya urunyo nyalimbe infolo ni una fora ka fo ko talbide nu ko ni uchama ko ni be yala la bolon felo la do yere tu ka jatigu yoro don ble do tu ka kala mo ko ni olu yoro don ble no ube to tinto abina ke kasara do ma do bi ba ma sumo ba ablu kuna ka fo ku be kala yoro la kasoro utieno ko o mi fleni de ko bela jilinka i tagere illa bela jilengi seke i dingere illa barsabla ko jamana ko ni kato tanto kula ko ko ni oti ko nymanyi ko ubino cheka taganwe ni garibudin yera akonna no Niger ale konna isa ku bela jilembe ta ku ka tuke senege chawye senege chake bundawla wala sa chugum na obseka jamana ko ni ale nafa nuga seneku nyuma ko ni okum konna la kana jino ko ni alebe Niger ale wurudugu yan fon fesa fokata ti difanale ba akanya ka selege ko nasa o barase nu ko ni ka abitake yin woro ko fule nu ko na onyime mi ko bela jelenki den ko ni agerela barsabla ko tunwa ko ni o ti demsen ko ni tabulo yi ka kunche mali ale konna la sanu yanga jamana faba yi konna sa kuniyata ka laje conseil des ministres mi kon kera araba utukalo kletan nan samba fla ani muganna ni konna wa conseil des ministres mi konna la kuma se un chama koni tara ako kenega keren yara kilisen tigla mo ko nga ko jurula kilisen tigla mo ko nga ko nyanya ma ba koni no yi Mahmoud Kasonge ale kuma o ko kenega aya yira ka fo ko magistrature ko hare konna no yi magistrat ko koni o jurula ko kilisen do ka ngata wala sa chugumina ka barata bala ka se ka barata buluna nasra koni ka se ko ulu danyo ankulu konka ogum konna la ay loi do korota no yi sharia bolo mi yesa no yi numero 03-054 no koni tara December kalo samba fla ani fla o kletan woro sauna sa no tara aya yira ka foko bara se koni ko dama kasika koni be ala ko la fasayale ko ba akola ka ko tikase ajoro konna ogum konna la ay mi koni ta ka yira aya yira ka fo magistrat konna ko jurlawa ko munu kan ta o bara se munu ke dongo do be se ka bara se munu ke mi me do ani mi me bo ka se ko bela jeli dayana maya ko ke se me fura wala sa chugumna aka don ka fo bara me ka ke fo ka ta se ko do ma no ye ma munu me se ka do magistrat ko ere konna la wala sa chugumna dem sen shifina kan chama be no diplôme bu bolo ni bara wali konna a chama te ka soro o be ta licence ko ale kon jura no ye kelenga bayi ko ni kesa ibe kala sansa ba kala mi ge oyoyi fo ka ta se bayi ko fe sanduru kala no ye masteri olu fene ba ko jurula ani bayi ko fe san shegin kala mi ko ni fene be ke no ye doctorat
olu ko fɛnɛ kɔni o b'a juru la walasa cogo min na u ka se ka baara sen dɔw kɛ ka se ka don magistrat ko yɛrɛ kɔnɔna la walasa cogo min na o fɛnɛ bolo na se ka don n'a nataw la o fɛnɛ ka kɛ ɲɛmaa ni hakili jolen ye a ko kɔni fɛnɛ o juru la fo ka taa se magistrat mɔgɔw kɔni u bɛ se ka doter fɛn minnu na n'o ye u ka baarakɛ minɛnw kɔni ye ka se k'olu fɛnɛ bɔ a bɔ sira fɛ a y'a kumasen kɔni sigi u ka ko kɔni ale caman kan walasa cogo min na kiiri bɛ se ka tigɛ a tigɛ ko ɲuman na kiirisen tigilamɔgɔw kɔni fɛnɛ bɛ se ka lafiya sɔrɔ u ka baarakɛ minɛnw an'u ka hakili sigi o kɔnɔna la ka se ka hakilina d'u ma min bɛ se ka baara waleya in kɔni a kɛ ɲɛnabɔli ɲuman kɔnɔna la barisabula an bɛ jamana min kɔni ale kan n'o ye faso maliba kɔni ye baarasenw kan ka ta u tacogo la walasa cogo min na bɛɛ lajɛlen ka lafiya sɔrɔ baarakɛdaw fo ka taa se jamanadenw kɔni olu fɛnɛ ma nin bɛ dansigi bi an ka kunnafoniw na an sera ka min fara ɲɔgɔn kan k'o yira an filɛlikɛbagaw la aw k'an bɛn waati wɛrɛ